IATV filɛ jɛma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila an ka bi dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan bi bakurubaw filɛ Monument des Martyrs jɔli baaraw bɛ sen na Kayi dugu kɔnɔ sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan ni dɔgɔkun kibaruya in na Mandiya ye yiri barikalen ye min ni nafaba b'a la an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan ni dɔgɔkun kibaruya in na ka daminɛ kungo dɔɔni fo ka taa se adamadenw lakanani ma donso ye maa ye mun nafa ka bon kosɛbɛ an ka sigida la sɔni aw bɛna walawalali sɔrɔ o ko kan ni dɔgɔkun kibaruya in na ina fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la Kayi yɛrɛ marakafo ni bɛɛ b'a wele ko mairie o ɲɛmaaw ye a latigɛ sigi min kun bɛ Kayi plateau rond-point na ka o wuli ka bɔ yen nɔ ka monument kura wɛrɛ sigi o nɔ la ni o ye Monument des Martyrs Suzanne Tesuge ka wuli ka jɔ kɔnɔ a sera sigida mɔgɔ dɔw ma walasa k'u hakilina fɔ o ko kan mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ mɔgɔ minnu tora faso ka fɛnw na kɛlɛw la o de martyrs olu ka dusuma nisɔngoya bɛ yira o rond point de la raison bɛɛ ta bɛ kɛnɛ kan Kayi ta bɛ wo de kɔnɔ ni ala y'o nɔgɔya an ye ɲina ko bɛna bɔ wo kɔnɔ ka na gere kan an bɛ fɔ sigi u ka taa ni sigi ye wula kɔnɔ fɛn de Kayi dugu kɔnɔ monument min tun bɛ plateau rond point la ni a bɛ wele ko monument sigi ale jɔra Kayi mara tɔlɔntan jɛkuluw tɔgɔ la dugu ɲɛmaaw y'a latigɛ ka wuli ka monument wɛrɛ sigi a nɔ la Monument des Martyrs a bɛ fɔ ma ko monument des morts du temps colonialisme a filɛ nin ye plateau école kɛrɛfɛ ye donc an y'a ye a bɛ opposition min na position ɲɛnama tɛ parce que a bɛ denmisɛnninw cɛla ye non seulement a bɛ denmisɛnninw cɛla a bɛ se ka denmisɛnninw lasiran et puis a bɛ se ka kɛ fana denmisɛnninw ka tulonkɛyɔrɔ ye donc alors que monument min don vraiment c'est très important nafaba de b'a la donc on conseille à juger k'a fɔ vraiment a ka bɔ yen a kana bila sigi place la sigida mɔgɔ dɔw y'u ka sewa yira ni monument kura in sigili la sigi tun ye équipe régionale de ba équipe régionale sisan an b'a faamu cogo min na a nafa dɔgɔyara o ye sigi bɔ k'u bɛna martyr kɛ mais martyr nin ka ɲi très bien martyr bɛ wo de kɔnɔ depuis temps colon ni martyr jɔra fo sisan a bɛ han Mali ka indépendance u bɛna fleur da martyr la u bɛ wo de kɔnɔ plateau école da la i tɛ hara lɔ k'a fɔ ko martyr bɛ Bamako martyr filɛ nin ye bɛɛ b'a lɔn a bɛ camancɛ rɔ de an ka martyr kana camancɛ rɔ u ka taa ni sigi ɲɛ an mago foyi tɛ sigi la tuguni sigi sigira kun de b'a la martyr fana bɛ don ko de ye martyr la martyr nara jamana bɛɛ de minnu sara jamana ka kunko la o de don nin ye jamana ko de jamana in bɛɛ de ka kunko ye nin donc ni hakilinaw nana ko k'olu ka martyr dilan ne kɔni bolo o ye fierté de pour nous sigi wulili bɛnna caman ma nka min bɛ bila a nɔ la dɔw y'a laɲini ko o ka kɛ monument ɲɛnama ye ni martyr bɛ bila yan marché dira mɔgɔ ma a kana malaka dɛ san fɔjɔ ka wuli an ka martyr ka bi ayiwa o t'a la dɛ a ka ɲa de fo bɛɛ ka lakali k'a ɲana mais ka sigi bɔ yen ka taga ɲamaɲama dɔw jɔ yen sigi ka fisa ni mun ye non n'o kɛra dɔrɔn a ma ɲi dɛ o ye tiɲɛli ye dɛ u k'a dilan a ka ɲa monument in fana a bɛ kɛ monument moderne de ye parce que a bɛ dilan ni marbre de ye donc monument manamana monument tɛ quoi donc a dilanni fana et puis a bɛ bɔ anw yɛrɛ ka fond de la mairie fond n'o bɛ bɛn million 10 jate ma ni yɛlɛmali bɛna ɲɛda kura di sigida ma Monument des Martyrs min sigili baaraw bɛ sen na a nafa ka bon kosɛbɛ sabula a bɛ kɛ bonyamasigi ye mɔgɔw ma minnu tora jamana kunkankow kosɔn Mandiya ye yiri dilanni ni a bɛ kɛ kana kɔnɔ ye kɔɲɔmuso jibatɔ olu bɛ a don ka caya kasaduman kɔfɛ nafa caman wɛrɛ bɛ a la walasa ka faamuyali sɔrɔ o nafa ninnu kan an ka jɛ k'an ɲɛmada Nana Tambura ka sɔrɔlenw na Mandiya ye yiri barikalen ye min bɛ bɔ Sikaso a darajalen don wa nafaba de b'a la a bɛ na nin cogo de la donc an b'a san ta parce que n'u y'a sɛnɛ donc u b'a lili bɔ k'a tigɛ donc k'a sori juru la kɛnɛ donc n'a jara u bɛ sɔrɔ k'a kɛ tan u b'a ci an ma ka na n'a ye an ka fɔlɔ fɛn kɔrɔ de don donc dɔw bɛ yen olu ka laada don u b'a don
tel que o ye flaw ye o ye marakaw ye olu kɔni ka laada de don olu b'a dun donc bon maintenant o bɛɛ kɔfɛ maninkaw fana ka laada don ani kasɔngɔ olu fana b'a dun olu ka kɔɲɔmuso fɛn fɛn i b'a ye o k'a la mais dɔw bɛ yen olu fana comme n'i y'a ye kɔɲɔmuso la a bɛ kɔɲɔmuso cɛ ɲa dɔw fana donn'a la an n'u ka laada tɛ. Kɔɲɔmuso jibatɔw fo ka taa se denyɛrɛninw ma Manja bɛ olu dɛmɛ kosɛbɛ sumadumanko la. Maja in filɛ nin ye a tɔgɔ yɛrɛ ye Mandiya de mɔgɔw da tɛgɛ b'a ko Maja in bɛ don kɔɲɔmuso kan na pour que k'a kasa diya ya mɛ k'a mandiya mɔgɔw ye a bɛ don denyɛrɛnin kan na ya na denyɛrɛnin kan ka surun n'i y'a don a kan na a b'a kan kɔrɔta sanfɛ wa n'a bɛ sinjikuru bɔ fana a b'o fana suma tigɛ. Wa sumaduman kɔfɛ Manja ye bana dɔw fura ye. A bi sɔgɔsɔgɔ furakɛ a bɛ komi dikisɛ de cogo min ni sɔgɔsɔgɔ gɛlɛnin b'i la sufɛ I b'a ɲini ka k'i ka ji laban ye da kɔnɔ a ka ca a b'a ban dɔw yɛrɛ fana ko k'a bɛ hayi fɛn min a kɔnɔdimi na muso bɛ dikisɛ min wuli ale fana bɛ se k'o nɔrɔbila kɛ n'o ye Maja ye. Dɔw bɛ Manja ni kɔnɔhɔrɔn ɲagami a mandiya kɔfɛ a bɛ mɔgɔw kisi ɲɛ ni daw ma. Kɔnɔhɔrɔn ale n'i y'a lajɛ an ka taabolo la ka taa fo arabu la cɛ ni muso bɛɛ b'a dun cɛw b'a don bolonɛgɛ la o de ka ca a ye faamaw a ye moriw i bɛ kɔnɔ min a la a bɛɛ kɔnɔhɔrɔn de bon musow ta fana ye mun ye k'a don kan na u b'a ni Maja ɲagami pour ɲa ni da parce que kɔnɔhɔrɔn b'o kunbɛn ɲɛjuguw bɛ dajugu nin bɛ tan dɛ u bɛ sin ka kaba ka kumaw fɔ kabako kumaw fɔ a ma ka kaba den la ou bien ka kaba kɔɲɔmuso la donc o ka ca ka taa don kabakuru in de kan u b'a fɔ ten kɔnɔhɔrɔn don bolonɛgɛ ta wo kana ta wo a caman ba ye o de. Kɔnɔw bɛ k'a la o ye dalakarila de donc ni dɔw b'a nɔfɛ o b'o lakari a bɛ tila tuguni a b'a kasa diya parce que Maja kasa ka bon donc a b'o k'o la. Wa nin bɛɛ kɔfɛ Mandiya bɛ furusɔrɔ nɔgɔya musow ma. Maja ye yiri darajalen ye quoi hali ni bogotigini min ma furu n'i ka furuko gɛlɛyara I bɛ se ka Maja k'i ka turu la n'i y'a k'i ka turu la dɔrɔn I bɛ furu sɔrɔ Maja ye yiri barikama don I y'a mɛn faamuya fɛn darajalen don quoi a y'a faamuya. Donsoya ye taabolo kɔrɔba ye min nafa ka bon kosɛbɛ an ka sigida la ani lakana kɔnɔna la walasa ka walawalali sɔrɔ donsoya nacogo kan ani a nafaw kan an ka jɛ k'a ɲɛmada Adama Mayiga ka sɔrɔlenw na. K'a daminɛ kungo dɔnni maaw kɛnɛyali fo ka taa se adamadenw ani kungo lakanani ma donsoya ye taabolo kɔrɔba ye mun bɛ ka lawaleya Mali kɔnɔ kabini mande tile fo ka na se an bɛ don min na I ko bi. Donsoya depuis an bɛnba Adama tile ni donsoya b'a la Ala ye baara fɔlɔfɔlɔ min di buna Adama ma donsoya b'a la mande maaba t'i wolo k'i kɛ donso ye I fa t'i wolo k'i kɛ donso ye Ala yɛrɛ de bɛ donso sugandi mais bɛɛ b'a daminɛ donsoya de ma mande tɔgɔw de bɛ bɔ ɲɔgɔn na dɔw b'a fɔ donso dɔw b'a fɔ donso dɔw b'a fɔ donso a bɛ baara kelen in tɔgɔ de appellation de b'u bɔ ɲɔgɔn na donsoya in kɔrɔ de ye ka taa wula kɔnɔ dɔw b'a fɔ waa kɔnɔ ka taa fɛn faga fɛn min tɛ adamaden ta ye ka don n'a ye so a bɛ don n'a ye so ka don n'a ye so ka don n'a ye so o de ye donso ye. Ne yɛrɛ bolo donsoya bi ko tɔn dɔ de don ni o ye jɛkulu dɔ ye ni dɔnnibaa dɔw don minnu sigilen don k'an ka taabolo lakana ani ka sigida lakana a bɛ fɔ o de ma ko donsoya. Bon donso ka baara bɛnnen don mun ma ka wula lakana ka wula kɔnɔ yiriw lakana bon donso de bɛ sigida labalo. Donso jɔyɔrɔ ka bon sogofaw kɔfɛ parce que ko gɔni caman bɛ donso bɛ se ka a jɔyɔrɔ jira I n'a fɔ finitigiw fa fɛ k'u dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ se k'u dɛmɛ ni seko caman ye min tɛ bɔ kɛnɛma. Hali ni k'a sɔrɔ maa caman bɛ donsoya ni somaya kɛ fɛn kelenw ye nka a jirala k'a fɔ danfara bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon an bɛ donsoya min dɔn bon o ni somaya tɛ kelen ye somaya n'a nasira don donsoya n'a nasira don mais mɔgɔ kelen bɛ se ka don a fila bɛɛ la o ye n'a fila bɛɛ ye mɔgɔ min kanu n'o tɛ an bɛ min dɔn donso ni soma tɛ kelen ye ne yɛrɛ ye donso ye mais ne tɛ foyi dɔn somaya la. Donso ni soma tɛ kelen ye
maa bɛ se ka kɛ donso ye ka kɛ soma ye i bɛ se ka kɛ soma ye ka kɛ donso ye u baaraw bɛ don ɲɔgɔn na mais baarafɛnw tɛ kelen ye u bɛ bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ soma bɛ laturu da donso bɛ laturu da soma bɛ kɔlɔn fili laturu bɛ donso bɛ kɔlɔn fili soma bɛ sanɛ sɔn nka a tɛ kɔndɔrɔ sɔn donsokɛ de bɛ sanɛ sɔn ka kɔndɔrɔ sɔn walasa ka kɛ donso ladiri ye jogo dama dɔw bɛ yen minnu kan ka matarafa donsow fɛ n'i kɛra donso ye jogo dɔw bɛ yen i b'olu tɔ ye o jogo jugu ta ye t'o ye donso la donso tɛ lahidu tiɲɛ donso tɛ jɛnɛya kɛ donso tɛ nkalon tigɛ donsokɛ nugu ma bon donsokɛ de bɛ sogo faga ka taa di dugu bɛɛ ma ni bi ta a t'a feere a ma a t'a tɔnɔmada a b'a d'a ma a ye nin minɛ aw ka d'u ma aw ka duwawu kɛ ɲɛ donsoya la donsoya yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ an bɛ min dɔn o ye tilennenya de ye donso yɛrɛ mɔgɔ ladiri de ye mɔgɔ lankolon tun tɛ kɛ donso ye fɔlɔ an bɛ min dɔn donsoya daminɛ la o y'o ye bon donsoya tɛ taa cɛsiri de kɔ parce que karamɔgɔ musa y'a fɔ cogo min maa lankolon tɛ se ka kɛ donso ye bon ne yɛrɛ filɛ nin ye sisan ne ye denmisɛnnin mais ale sɔrɔ ne sira wula kɔnɔ bon i b'a sɔrɔ ne ɲɔgɔnna caman bɛ yen ale jamana ɲagamilen cogo min n'a fɔra k'u ka bɔ ale ka taa pɔsi kɔfɛ o tɛ se bon donsoya kɔni ne y'a kɛ cɛya ye ani cɛsiri an bɛ waati min na i ko bi danfara belebele donna fɔlɔ donsoya ani sisan taw cɛla nka donsoya dɔgɔyara bi dɛ maaw bɛ taa sugu la dɔrɔn ka bɔgɔlan duloki san k'a bila basi la ka marafa ta ka taa so forokun na i tɛ sogo wele cogo dɔ i tɛ se ko ma yɛlɛma la ni kow latigɛli ma i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ ko kɔnɔ i bɛ kamiw ni wolow faga ka dankɔrɔba tagama kɛ ka na mais n'a fɔra k'i ka donsoya yɛrɛ kɛ i tɛ se doso de ni sogo bɛ kuma da ni da doso bɛ sogo bun sogo b'i yɛlɛma k'i kɛ jiri ye doso b'a lakari ka segin sogoya la dosokɛ bɛ sogo bɔ sogo b'i kɛ kulu ye doso b'a segin a cogoya rɔ dosokɛ bɛ sogo bɔ sogo b'i boli k'i bila fiɲɛ fɛ ka na dosokɛ bɛ koma yɛlɛma kɛ k'i dulon sanfɛ ka sogo faga n tɛ bi dosow ma dɛ n b'a fɔ dosoya banna pewu dɛ dosow bɛ yen hali sisan an bɛ waati min na i b'a sɔrɔ dosokɛ bɛ wa kɔnɔ a bɛ sogo nɔfɛ mais a tɛ sisan u y'i ban kalanni ma dosoya tɛ kalan ka marifa ta dɔrɔn ka taa wula kɔnɔ nka donsoya dɔw y'a kɛ tankun fɛ yen ko kabi sɛ fa yɔrɔ min kan ka fa waati min na o tun bɛ f'u ye donsoya kɔnɔ o waati kɔnɔna na nka sisan sogo banna nin lɛri in na lɛri dɔ bɛ sogo kɔnɔta kuma a kɔnɔma kuma a n'a jigin kuma o waati tun bɛ fɔ donso kalanden ye kabi i ka kalanyɔrɔ la nka sisan manifin peresɛrɛ o bɛɛ ma o de la maa caman tɛ ko caman dɔn a rɔ sisan ta kɛra wari bɛ n bolo min marifa san mun ne se mugu ci cogo la filen fugulan marifa fo ka taa se kɛrɛlamuruni ma donsokɛ ka nin masiri ninnu bɛɛ lajɛlen ni u nafa don karamɔgɔbaw y'a min fɔ ne tun le jaabi ɲɛna fileko la n'an b'a fɔ ko sangara i ni kalanden taara kungo kɔnɔ ni a ɲɛma kununnen na i bɛ se ka file fiyɛ n'i ya sangara ye joué n'a y'o mankan mɛn a bɛ i yɔrɔ ɲini o n'a y'o mankan mɛn a bɛ jiri gosi n'e fana y'a jiri gosi k'a mɛn e bɛ a magɛn donc a bɛ ɲɔgɔn ye o cogo rɔ ten karamɔgɔbaw y'a min fɔ ne tun le ɲɛna ye o ye sɛmɛ in kɔrɔ ye ko tɔlasela sɛmɛ takun ye o ye ko ni maanifin filila i jujɔn ma i labanko b'i kɔnɔna fili o kama ka kɛɲɛ ni ɲina baabu min talen don jamana marabaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka laadalakow donni ye bala welewelekan bilalen don bɛɛ lajɛlen ma walasa an ka kɔrɔlenkow ta bala donso tɔn a bɛɛ kelen mali donso a bɛɛ kelen k'a minɛ fɔ mali kun kelen fɔ kun kelen kuma tɛ ka na an ka mara la an bɛ jijɛni mara la jijɛni mara bi donso y'a hali daga dɔ dɔgɔya an ka mara kɔnɔna na n'o ye canikɛlaw zon a bɛɛ ye donsow ka baara ye donsow ka bolodi ɲɔgɔnma de y'o kɛ bon hali bi cɛya dɔ fana don cɛya min don a ka girin cɛya caman ma dɛ ni surasi tɛ donsow ka cɛya lagale dan tɛ la o m'a ɲini denmisɛnninw kɔni fɛ hali bi u ka dusu ta donsoya tɛ sɔn ko minnu ma o ye ko min kɔnɔ i ni donso ɲɔgɔn u k'o dabila an ka jɛ an ka baara kɛ
bolo de ɲɔgɔn de bɛ fanga dɔ koro ayiwa mun ye donsoya k'u bolo kɔfɛ fɛn ye ayiwa i b'a sɔrɔ i ma donsoya si dɔn sinon anw mun bɔra a la anw wolola ka sɔrɔ anw benbaw b'a la ka n'anw faw sɔrɔ a la anw yɛrɛ nana don a la fan b'a la bi hali ne yɛrɛ ni ala ye ne den ka kanuba ye n b'a fɛ k'a kɛ mɛ n tɛ se ka n den yamaruya k'a kala o tuma an ka donsoya kala an kana donsoya kɛ boloko kɛ fɛn ye an kana donsoya kɛ tulonkɛ fɛn ye an kana donsoya kɛ n bɛ fini ta dɔrɔn ka marifa da n kan na ka n juguba ka taa wula kɔnɔ ka wali saga faga ka na n'a ye donsoya t'o ye donso a kɔrɔ ka bon dɛ Ni kunnafoni damadɔ ne bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la IATV tele n b'aw dɛmɛ ni ka laɲiniw sabati aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ